ka foli kɛ an lamɛnbagaw minnu sɔgɔlen bɛ an ka kunnafoni siraw la ni waati la malikura kunnafoni kalan gosikan ye nin ka bɔ studio 53 kɔnɔna na VOA soba kɔnɔ Washington DC bi juma juillet kalo tile 19 sanba 2024 kunnafoni kumabaw filɛ nin ye ninnu. Duniya kunnane sumaya baye bi juma sɔgɔmada la ka sababu kɛ fiɲɛ bilalen ye lamɛrikɛnw ka bɔlɔlɔ cakɛdaba Microsoft min bɛ bɔlɔlɔ ani subahana mansimafɛnw la baara duniya gun kan ye an bɛna a ye kɔlɔlɔ minnu bila tableau kan l'Amérique yan ani duniya kɔnɔna na laseliw kaw ye sisan jɛmukan kɔnɔna la. Parti républicain ka lajɛrɛba convention nationale kuncɛra kunungo alamisa la Milwaukee, Wisconsin mara la ne u ka cɛbɔ jamanakuntigi kɔrɔ Donald Trump ka sarankani fi alamisadon sarankani kɛra a ka furuba kumakan fɔlɔw ye ka tasibila kɛ a ka tɔndenw ye a ka sugandili la kabini a nin kisilen ka bɔ dankariliw ma sibiri tɛmɛnen ninnu na Pennsylvania mara la an bɛna an ka laselikɛlaw ani an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka babu lamɛn a tabolo kan. Fandɔ in fɛ président Biden bɛna to a ka cɛbɔya kɔnɔna la ni laseli ninnu kɛra a ka yɛrɛ ko fɔ kulu ɲɛma fɛ bi juma sɔgɔmada la hakaja kulu mɔgɔ caman tun ye laɲini kɛ a fɛ k'a ka bila ka da a ka sebaliya kan ka kunkɔrɔta jaabiliw kɛ ani Donald Trump ka kɛnɛsigi senfɛ. Nigeriakaw fɛ nɔ u ka jamanakuntigi Bola Ahmed Tinubu sɔnna laɲini ma alamisadon na min ye ka dɔ fara baarakɛlaw minnu ka saraw kun ka dɔgɔ n'a bɛ wele nazarakan na ko SMIC waati kɛrɛnkɛrɛnnen na dayirimɛminan donnen bɛ gɛlɛ wele ko système Mac ani Linux min kunnafoniw dira nin cakɛda so fɛ n'o ye CrowdStrike ye o ɲɛmɔgɔ George Kurtz ale ka laseli dɔ senfɛ a ye min kɛ bataki ye k'a labila a ko gɛlɛya minnu ni olu selen filɛ nin ye an ka subahana mansiw ma daminɛna alamisadon fitiriyanfan waati nɛgɛ ɲɛ 19 GMT tanan gusilen kɔfɛ kunnafoni di min nabilala subahana mansin cakɛda so Microsoft fɛ ani ka fara cakɛda caman wɛrɛw kan diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na caman tun daminɛna ni kunnafoni jugu dɔw dili ye jumadon sɔgɔmada fɛ ko a subahana mansin siraw n'o ye système ye dɔw tun bilala sira kan kabiri sufɛyanfan waati minnu sera ka lakurayali baaraw sɔrɔ n'o ye mise en jour ye sɔgɔmadayanfan fɛ nin kɛra Carol Wickert ale ka laseli ye AFP ka kunnafoni di so kan cakɛda so min ni a sigilen don subahana mansinw gɛlɛyaw la kɔlɔsili kama n'o bi wele nanzarakan na ko entreprise de sécurité informatique Gitgourdian o ɲɛma don CrowdStrike a ka lakanaso ka lakanasira ye a bolongɔni kɔni si ka taa Fox Sensor ma ani fɛnɛ ka fara bɔlɔlɔsira lakanafɛn dɔw kan min bi wele ko antivirus k'o labilali sen kan ni k'a lakuraya n'o ye mise en jour ye baaraw de gɛlɛyara ka taa subahana mansin camanw ma u ka se ka dayɛlɛ ko kura a y'a jateminɛ bolonanɛgɛ fitinin dɔ ka k'i bolo la min bɛ se k'i lakana ka bɔ susu ma yɔrɔnin kelen u bolonanɛgɛ kofɔlen ka se ka ban ten ani fɛnɛ ka to k'i bolo gosi ni kuran ye n'o ye charge électrique ye nin kɛra Kesta Deer ale ka laseli ye sɛgɛsɛgɛlikɛla jolenba don bɔlɔlɔsira lakanali siraw kun kan min bi wele ko cybersécurité n'a bi baara kɛ Gitgourdian na nin kɛra ka ɲiningaliw jaabi ye AFP ka kunnafonidilaw olu ka ɲiningaliw senfɛ i tɛ se ka tagama i tɛ se ka bɔ i nɔ la a bɛɛ de i n'a fɔ i bɛ namaraya yɔrɔnin kelen k'i sigi wa an bɛ o gɛlɛya ɲɔgɔn de kɔnɔ jɔnjɔnjɔn nin waati in na ni an ka subahana mansinw ka lakanali siraw ye ka bɔ an ka cakɛda so yɔrɔ n'o ye CrowdStrike ye u bɛɛ kelen kɔfɛ k'u yɛrɛ ye nin gɛlɛya in kɔnɔ Alexander Liskin ale min fɛnɛ ka baara bɛnnen don bɔlɔlɔsiraw lakanali ma n'o ye cybersécurité ye cakɛda so la min bi wele ko Kaspersky ko olu ka cakɛda so kɔni ma se ka gɛlɛya foyi de jateminɛ u sera ka min kunbɛn k'u ka subahana mansin baarakɛsinw lakana cakɛda so dɔ wɛrɛ fɛnɛ min ka baara bɛnnen don subahana mansinw lakanali fɛnw feereli ma n'o bi wele ko logiciel de sécurité k'o fɛnɛ ka yan ka dɔ fara a ka baaraw lajɛli siraw kan hali bi walasa ka se k'u ka mansinw lakuraya yanni u ka sɔrɔ k'a labila k'o bi se ka kisi kɛ nin n'a ɲɔgɔnna gɛlɛyaw ma nin kɛra nin mansin dɔnba ŋana in fɛnɛ ka laseli ye a gɛlɛya a fanba benna fɛnɛ ka taa sanfɛ pankulu cakɛda so olu ka baaraw kun ka diɲɛ fan bɛɛ i n'a fɔ Air France y'a lase cogo min na k'a fɔ ko gɛlɛyaw donna u ka pankuluw ka taama siraw la k'a sɔrɔ a ma kunnafoni jɔnjɔn wɛrɛ di a ko kan fɛn min ye Ameriki jamana ka pankulu cakɛda sow ye i n'a fɔ Delta Airlines United Airlines ani ka fara American Airlines kan olu fɛnɛ ka pankulu fanba caman tora duguma u ma se ka pan ka sabu kɛ kumaɲɔgɔnya siraw o gɛlɛya binnen ye u kan sɛgɛsɛgɛlikɛla jolenw n'o ye expertw ye ɲiningalen kɔfɛ caman fɛnɛ da sira ma k'a fɔ k'a gɛlɛya fanba dɔ ye tali kɛ u ka baaraw fɛɛrɛ siraw kan min kan ka kɛ ni bolo ye n'o ye processus manuel ye k'o fɛnɛ de tun kan ka kɛ u ka pankulu caman fɛ minnu ye gɛlɛya sɔrɔ nin koɲɛ in senfɛ
Parti républicain ye u ka lajɛrɛba convention nationale kuncɛni tasibilaliw ye jamanakuntigi kɔrɔ Donald Trump ye u ka kulu ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ minɛniw la ye nka fɛnɛ k'a kɛra martyr ye sabula a purukutura ka bɔ kamalen sifin ka kisɛci ma o ye a ka kumakanw la a ye a jira k'a fɔ k'a bɛna baara kɛ ni l'Amérique jamanaden bɛɛ lajɛlen ye an ka Mariam Tarawele lamɛn tuguni a kan. Donald Trump y'a ka kuma daminɛ ko tilatilali min bɛ u ka sigida kɔnɔ nin wagati in na ko o kan ka furakɛ ko u bɛɛ ye Américains ye wa u sirilen don ɲɔgɔn na ni siniɲɛsigi kelen de ye a ka kuma la a ko ale bɛ i yɛrɛ kanbɔ bi ka kɛ Amérique bɛɛ de ka jamana ɲɛmɔgɔ ye a k'a ni laseli in senfɛ républicains ka lajɛrɛba la Milwaukee k'a laseli janyana ka tɛmɛ convention laseli bɛɛ kan a k'a ni laseli senfɛ wagati dɔ la a kɛra makari ani hinɛ ye a kɛlen ka ɲɛfɔli kɛ ale kisira cogo min na dankarili mun tara ka ɲɛsin ko k'a ni bunaku ka bɔ a la a ko ale kɔni bɛ yan ala dɔrɔn de y'ale kisi a segira ka siɲɛ caman ale kisira cogo min na ka bɔ nin ma k'ale tun man ka kɛ nin yɔrɔ in na yan o jaabila jama fanba y'i kanto ni hinɛ ni makari ni misimisi ye k'a i dun i bi yan bɛɛ a ka laseli senfɛ Donald Trump ko a bɛna wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ yaasa dan bɛ se ka kari mɔgɔ minnu bɛ don u ka jamana kɔnɔ ka yamaruya t'u bolo ani u bɛ se ka sɔrɔ waroli o bɛ se ka kɛlɛ cogo min ka bɔ jamanadenw kan a da sera kɛlɛw fɛnɛ min bɛ senna ni wagatinin na farajɛla ani Rusi jamana ni ɲɔgɔn cɛ ani duniya gɛlɛya kumaw wɛrɛ. Ka da Donald Trump ka sarankaniw kan républicains ka convention nationale lajɛrɛba kuncɛli kɛnɛ kan kunungo Milwaukee an bɛ na ɲininkali kɛ Mamadu Ben Jabate l'Amérique politique sɛgɛsɛgɛlikɛla don ka bɔ Philadelphie Pennsylvania mara la an ka foli b'i ye Ben. Nba ani tile. I ni ce ayiwa ɲininkali fɔlɔ a bɛna kɛ min ye o de ye mun de bɛ se ka to hakili la Trump ka kumakan ninnu kan. Bon Trump ka kumakan ninnu kan k'a fɔ k'i bɛ fɛn kelen ta ko bɛna to hakili la o bɛ gɛlɛya mais fɛn dɔw bɛ yen nɔ minnu tun t'ale ka kuma kɛcogo ye kɔrɔlen n'a nana o fɔ nin sen o ye k'a fɔ ko ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ani ka ala ko kuma da ka ko la nin sen ala ko kuma ale tɛ diinɛ mɔgɔ ye ala ko kuma olu kun t'a ka ko ye quoi bon kana nin sen kana ala ko kumaw don a la o ye mɔgɔ caman a balila mɔgɔ caman na. Ayiwa jamanakuntigi kɔrɔ ka cɛbɔya kura ka a sugandi ka fanga ta i n'a fɔ siɲɛ 2 ani siɲɛ 3 o bɛ mun de yira o kɔrɔ ye mun de ye l'Amérique politique ko la. Bon nin b'a yira k'a fɔ fanga min bɛ Trump la bi na républicains ka kan na parce que n'i y'a jateminɛ ka kɛ président ye ka tila ka bati tuguni ka tila ka segin ka na hali bi mɔgɔ si ma sɔrɔ min sera ka a fɔ ko a b'a bɔ yen a ɲɔnti ka bɔ a nɔ la mɔgɔ nana a y'a bɛɛ ɲɔni ka bɔ yen donc nin b'a yira k'a fɔ a ka parti bi na an filɛ nin yɔrɔ min na parti in tɛ républicain tuguni parti in ye Trump ka parti de parce que maa n'i ye kuma fɔ min tɛ bɛn Trump ma i bɛ carte ka bɔ yen a kɛra mɔgɔ caman na minnu ye kuma caman fɔ a ma n'a labanna ka mɔgɔ wɛrɛ bila olu la k'olu bati ka bɔ yen. Trump ka kumakan ninnu fanga bɛna se ka kɛ mun ye parti républicain ani parti démocratique kulu mɔgɔw kan. Bon a ye kuma caman fɔ mais a ka kuma caman fɛnɛ minnu bɛ yen nɔ olu tɛ tiɲɛ ye parce que a kun ko k'a bɛna kuma ni majigi ye c'est vrai a kumana ni majigi ye mais a ye kuma daminɛ cogo min na a ye miniti 20 ɲɔgɔn kɛ a bɛ ka kuma ɲumanw fɔ mais après a tilara ka na miniti 70 de kɛ a bɛ kumaw i tɛ se ka kumaw tɛmɛ ka kuma la mais mɔgɔ minnu bɛ Amérique politique suivi kosɛbɛ i b'a dɔn nin y'a ka kuma kɔrɔw de ye a bɛ nin kuma ninnu de fɔ ka caya donc finalement mɔgɔw yɛrɛ sɛgɛnna kuma lamɛnni la parce que discours nin a janyara trop donc mɔgɔ sɛgɛnna kuma lamɛnni la mais min ye démocratique kɔni ye olu kɔntannen don bi parce que olu kun ɲɛna k'a bɛna se ka ko min kɛ n'a ma se k'o kɛ donc olu kɔntannen don olu bɛ mɔgɔ de ɲinina sisan mɔgɔ jɔlen ɲini min bɛ se a ka nin défaut ninnu bɛɛ da kɛnɛ kan. Ayiwa nin waleya bɛ ka kɛ waati la Joe Biden ka kulu mɔgɔw fana bɛ wuli ka jɔ la k'a ka bɔ cɛbɔya kɔnɔna la e hakilinaw ye mun ye o la. Bon Joe filɛ nin yɔrɔ président Biden filɛ nin yɔrɔ min sisan
malala ni cogoya b'a bolo tuguni parce que n'i y'a jateminɛ n'i ye jamakulu sigi 100 65 o y'a yɛrɛ démocrate ye olu ko ko non k'a ka taa bon situation ni a covid min fana y'a sɔrɔ nin ye o ye situation yɛrɛ tɔ bɛɛ compliqué ka taa fɛ mais parti mɔgɔba caman bɛ yen nɔ minnu bɔra k'a fɔ ko a sera sisan a ka remplaçant ɲini ne kɔni hakili la a ka ko tɔ ye waati ko dɔrɔn Ben an ka foli b'i ye k'a fɔ an lamɛnbagaw ye ko nin tun ye Mamadu Ben Jabate ka kumakanw ye awa an ka foli bɛ a yɛrɛ ye ani ce ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye fan dɔ fɛ président Biden bɛ to a ka cɛbɔya kɔnɔ a ka yɛrɛkofɔkulu ɲɛma ka laseliw la bi juma sɔgɔmada in na hakaja sigana bɛ a kan a ka kɛnɛyako taabolo kan ka se ka fanga taku filanan ka jɔ u kɔrɔ kabini a ka dɛsɛ ka jaabiliw kɛ ani Donald Trump ni ɲɔgɔn cɛla la u ka kɛnɛsigi senfɛ juin kalo la tile 27 tɛmɛnen ninnu na Biden bilala gɛlɛyaba de kɔnɔna la tile laban ninnu na u ka kulu mɔgɔ caman ye laɲiniw kɛ a fɛ k'a ka bɔ cɛbɔya kɔnɔ ni hamina ye k'a fɔ k'u ka parti bolo bɛ sɔn ka bugɔ novembre kalo nata kalata ninnu na a bɛ yɔrɔ min kɔni na bi président ka kɛnɛ a danatigɛlen don fɛnɛ a ka gagné sɔrɔ Donald Trump kan a ka yɛrɛkofɔkulu ɲɛmɔgɔ Jen O'Malley Dillon ka laseliw la NBC jakansow kan nin tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna taa Nigeriakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko Nigeria jamanakuntigi Bola Ahmed Tinubu sɔnna laɲiniw ma alamisadon na min ye ka dɔ fara baarakɛla minnu ka sara ka dɔgɔ n'a bɛ wele nanzarakan na ko SMIC kan k'a kɛ naira nafolo ba 70 ɲɔgɔn na ye waati la a yirala k'a fɔ ko dahirimɛ mina donnen bɛ gɛlɛyabaw kɔnɔ Nigeria jamana kan Mariam Tarawele bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan ko ni sara sɔngɔ kura bɛna labila ka di foroba baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma ani ka fara pankulujigiyɔrɔ baarakɛlaw fo ka se foroba ekɔli karamɔgɔw ma nga ko nara wari ba 30 min labilala hakɛ ka dɔgɔn ka tɛmɛ u ka sindika tɔn ka laɲini kan jamanatigi Bola Tinubu ye u ka jamana kɔnɔna foroba sara lakodɔn ni nara wari ba 70 ɲɔgɔn ye ka ɲɛsin Nigeria foroba baarakɛlaw ma a kɔni ye layidu ta k'a bɛna sariya sen lajɛ min sigilen don foroba baarakɛlaw ka sarako kun kan ka kɛ ni u ka sara damakɛ dɔgɔya o hakɛw ye min baaraw bɛna sigi sen kan san 3 o san 3 ni kunnafoni ninnu sɛbɛnna jamanatigi ka kankɔrɔsigi min ka baara bɛnnen don kunnafoni di ma Bayo Onayuga fɛ X bɔlɔlɔ sanfɛ alamisadon Monsieur Ananuga y'a lase fɛnɛ ko jamanatigi tun y'a lase ka kɔrɔ ko hakilina minnu taara a fɛ u ka lajɛrɛ kɛnɛ kan ani foroba baarakɛlaw ka sindika tɔn ni ɲɔgɔn cɛ Abuja kabiri a sigira jamana fanga kunna ni nin y'o san 1 ye ko jamanatigi Tinubu tun ye dan sigi nafolo sira min tun bɛ labila jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'o bɛ wele nanzarakan na ko subvention ka ɲɛsin tajikow ma ani fɛnɛ ka fara u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna nafolo jateminɛliw baaraw kan ko n'o tun kɛra sababu ye ka dɔ fara u ka taji sɔngɔ kan ani fɛnɛ ka dɔ fara da dumunifɛn caman sɔngɔ kan u ka jamana kɔnɔ k'a sabu kɛ u ka nafolo n'o ye nara ye o tun bɛ ka bin dollar jukɔrɔ ni jamanaba in min jatilen don farafina gunkana jamana fɛn min jamanadenw ka ca tun ye gɛlɛya camanw sɔrɔ kalo damadɔ tɛmɛlen ninnu na min kɛra ni baarabilancari banbali ye u ka sindika tɔnw fɛ k'a sabu kɛ u ka laɲini n'o tun ye ko dɔ ka fara u ka saraw kan u baaraw kɛbaliya ka sira sɔrɔ a girinkajɔ nisɔgoya walew senfɛ baarakɛlaw minnu bɛ u ka sindika tɔn kɔnɔ tun caman kɛlen don k'u ka bɔlɔlɔ siraw tigɛ ka fara jamana kɔnɔna u ka pankulu siraw kan fo ka se jamana yɛrɛ ka foroba yɔrɔ caman wɛrɛw olu datuguni ma u ka taji feere yɔrɔw fo ka se jamana ka kiritigɛ yɔrɔ dɔw ma nin baarabila min kɛra Nigeria jamana fan bɛɛ kalo tɛmɛlen u ka sindika tɔn fɛ n'u ka laɲini dɔ tun ye ko k'u ka foroba baarakɛlaw ka sara la dɔgɔmanin kɛ nara 494 ɲɔgɔn ye Joe Ajaero ni ale ye Nigeria jamanaw ka foroba sindika tɔn ɲɛmɔgɔ ye n'u ko ma ko NLC tun y'a lase kunnafoni sɛnsɛnnaw ɲɛkɔrɔ alamisadon ko misimisi fosi tɛ ale la ka kɛ ni jamana kɔnɔna sɔrɔ o yiriwali taabolow ye a ko an ka yan ka taa ɲɛfɛ wa sigika kuma tɛna se ka foyi bɔ nin ko in na ka bɔ nara wari ba 62 la ka taa nara wari ba 70 la a ye min lase a kelen k'a yɛrɛma jamu n'u ka wulikajɔ baaraw u sira dɔw sɔrɔli ye ka kɛ ni u ka sarako ye foroba baarakɛla minnu bɛ jamana faaba kɔnɔ Abuja ye ni kunnafoniw lase AFP ka kunnafoni di sow la ko min farala u ka saraw kan tɛna bɔli kɛ
ni an selen y'an ka kunnafoni tako filanan laban tako fɔlɔ laban ma a ye to kunnafoni kɔnɔna la an bɛ kɔsegin ka na sisan ka na kunnafoni tɔw di aw ma tako filanan kɔnɔna la a k'an bɛɛ sɔni. Niger fangatiw y'a danatigɛ ka dɔ bɔ taji sɔngɔ la u ka jamana kan k'a daminɛ juillet kalo tile 23 waati ninnu na san 2024 na yaasa dɔ bɛ se ka bɔ transport ani dayirimɛminɛnw sɔngɔ la Alpha ka VOA Bambara ka laselilikɛla bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. D'une réduction du prix des hydrocarbures à la pompe. Kibaruya in lasera Niger Foroba Jabaraniso RTN de sanfɛ ko lajɛ damandɔ kuncɛlen kɔ tajiko baaralaw ani jagokɛlaw fɛ CNSP y'a latigɛ ka dɔ bin ka bɔ taji sɔngɔ la super n'a bɛ foroba wele essence o litiri sɔngɔ bɔra 108 na k'a kɛ 99 buruburuni ye gasoil ale litiri bɔra 133 la k'a kɛ 123 tamandamandɔ ye Ali Bubakar ko ale nisɔndiyara kosɛbɛ. Essence sɔngɔ jigilen kana fɔ 100 duguma tiɲɛna ne bolo a kɛcogo ɲɛna wa sɔngɔ nana cogo min na ne bolo o ka ɲi sabula fɔlɔ ni 200 b'i bolo i tun tɛ se ka hali litiri 2 sɔrɔ o tun tɛ se ka kɛ nka bi ne ni n bilala sen kan i na litiri 2 sɔrɔ fo dɔ na fara o kan ne bolo o ye yɛlɛmaba de ye sabula se tɛ anw minnu ye n'an ye fantanw ye an na se ka an ka boliboliw caman kɛ dugu kɔnɔ ni essence 200 la ye. Nin taji sɔngɔ bin tun b'i ka kɔnɔ kabini san caman. Ali Idrissa Nani ni ale ye société civile tɔn dɔ ɲɛmaa ye y'a yira k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ ko kabini san 2013 fɛn tun ma bɔ taji sɔngɔ la Niger kɔnɔ. O kumana ko CNSP ɲɛmaw kan ka fɔ nka u n'a taw ta dɔw fana ko gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan bi o kama caman tun kan ka bɔ halisa taji sɔngɔ la kamasɔrɔ ko Niger ye taji bɔ dugu ye wa k'a bɛ la bayɛlɛma yan fana ko dɔrɔmɛ 8 bɔlen essence litiri la ani 10 bɔlen gasoil ta la tɛna se k'a to jagokɛlaw k'u ka sɔngɔw jigi. Suleiman Mahaman ye taxibolila ye an k'ale lamɛn. An kɔni an kɔntana kosɛbɛ wa an ka laɲini sisan k'a ye balo sɔngɔ dɔ ka bɔ olu fana na sabula ne bolo o ko ka gɛlɛn ka tɛmɛ tajiko yɛrɛ kan min ye taji fanfɛla ye n dalen ko nin ba t'a la ni a bɛna yɛlɛma caman don takisiw sɔngɔ la n dalen t'a la sabula an ka siraw man ɲi wa yɔrɔ dɔw fana bɛ yen u ka jan kosɛbɛ ɲɔgɔn na olu bɛɛ kama ma dala ni a bɛna yɛlɛma don sɔngɔ la an bɛ se k'a fɔ ko nin ko ɲumanba don sabula nin ye yɛlɛmaba de min tun ma deli ka kɛ. Jamana marabagaw ye wele bila jagokɛlaw bɛɛ ma ko u k'u jilaja ka dɔ bin ka bɔ u ka feerefɛnw sɔngɔ la nin kɔfɛ walasa jamana kɔnɔdenw fana ka lafiya. Haruna Abdou Bubakar ko ale ɲɛ b'a la hɛrɛ bi kana dɔɔni dɔɔni Niger. Ne kelen ka nin kibaruya in mɛn nisɔndiyara kosɛbɛ sabula a bɛna na ni yɛlɛma caman ye an ka jamana kɔnɔ n bolo a bɛ sɔn ka sɔngɔjigi se bolifɛnw bɛɛ lajɛlen ma n bɛ CNSP ɲɛma Abdramane Tiani fo kosɛbɛ sabula ale de y'a to nin yɛlɛma in sera ka kɛ san 10 laban in kɔnɔ nin ɲɔgɔnna tun ma deli ka kɛ Niger fɔlɔ o kuma na nin ye kibaruya dumanba ye wa u ye min fɔ n'a sera ka dɔbɔ balow fana sɔngɔ la o n'a ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Abin da zan ce CNSP wallahi sai dai in ce mishi na ƙara godiya nake gare shi ta musamman. Marabagaw ka laɲini dɔgɛrɛ ye ni sɔngɔjigi in ka kɛ sababu ye ka dɔbɔ taji suɲɛ fana na sabula Niger mara dɔw kɔnɔ n'a fɔ Maradi, Koni, Zender walima Tiraberi taji litiri sɔngɔ ye 70 kuma dɔw la 80 caman b'u dogo ka bɔ n'a ye Nigeria dancɛ bɛ o min ni Niger cɛ. CNSP ko lala ni sɔngɔjigi in nato o ko in na dabila. Alpha Ka, VOA Bambara tɔgɔ la.
tumutukaw fɛ yen nɔ didenw tira laada ma lawuli a bɛ ɲɛnamaya muharam kalo tile 10 waati de kɔnɔna na tumutu dɔnni tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ a kɛnɛ kan ali useni alaji VOA banbara ka kunnafoni dila ka bɔ tumutu ka laseliw don. Yiriwa lakana sɛnɛfɛnw bɛ ɲɛ o de ye bakuruba ye min bɔra dedew tira kɛnɛ kan yan nɔ Tombouctou kɛnɛ min kan sankura kibaruyaw bɛ fɔ. ɲinan sɛnɛw bɛna ɲɛ sanji bɛna caya baganw fana olu bɛ ɲɛ nka gɛlɛyaw fana bɛna kɛ san kɔnɔ i n'a fɔ a fɔra cogo min. walasa ka o gɛlɛyaw kunbɛn a ɲinina dugudenw fɛ u ka saraka caman bɔ kɛrɛnkɛrɛnyana balofɛnw nin kɛnɛ ye laada ye min bɛ sigi san o san. Une tradition religieuse qu'on a. Nin ye laada ye an ye min sɔrɔ an bɛnbaw la kolonifili tɛ filɛli tɛ mɔgɔba minnu tɛmɛna ka kɛɲɛ ni awa olu wolodenw ye ani u ye taamasiyɛn minnu jira an na an bɛ nin ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye awa fɛn dɔ min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ anw fɛ yan a bɛ anw dɛmɛ an ka dongo don ɲɛnamaya la ka an ka filiw latile ani ka anw ni ɲɔgɔn cɛ dilan. yan nɔ Tombouctou dedew tira ye dɔn kɛrɛnkɛrɛn min na Tombouctoukaw bɛ sankura kibaruyaw mɛn a don yɛrɛ bɛ bɛn silamɛ sankura o kalo fɔlɔ tile 10 ni ye Aluseni Alhaji kalaseli ye VOA banbara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. sisan Mokhtar Bari n'ale ye VOA banbara ka laselikɛla ye bɛ kuma an ye baganw maralikow ka kasila Bamakɔ fanfɛbolow fɛ an k'a lamɛn. Cɛncɛn ka jamanaw la bagan mara laadakɔrɔ la o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Mɔgɔ caman bɛ yen olu bɛ bagan mara caman de fɛ. Bagan mara kɔnɔ baganw farisogoya jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o ka yiriwari la. Misi yɛrɛ bɛna n'a ka tɔgɔ ye parce que a bɛna a mana wolo ka kɛ façon min mɔgɔ bɛ yen nɔ an bɛ se k'a wele siɲɛ ni siɲɛ don an bɛ se k'a wele dagɛ an bɛ se k'a wele nɔrɛ an bɛ se k'a wele sirigɛ an bɛ se k'a wele muguna misi kɔni sugu bɛɛ b'a la misi bɛna ni tɔɔrɔ ye a bɛna ni hɛrɛ ye foyi tɛ k'i ka so i ɲinama ni misi t'o ni misi tɛna n'o ye ala de b'a kɛ misi la misi tɛ se ka kuma a tɛ se ka fɛn yɛrɛ kɛ nka a bɛ wolo n'a ye a b'a sɔrɔ a ka ɲi. Mali kɔnɔ kɛmɛ sara la maa 60 bɔɲɔgɔnkɔ bi bagan mara kɛ olu cɛla fulaw ani surakaw olu ka ca kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni bagan ɲagamini ne bi o ko tɛ ka se ka sira sɔrɔ Amadu Jalo fɔ la Amadu Jalo ka fɔ la. Bagan marala bɛ fula tɛ bamanan tɛ miyanka tɛ burudame tɛ araci o araci fo min tɔgɔ bɔra ne kɔnɔ a bɛɛ ka kan bagan mara la nafa min bɛ bagan na an bɛ se k'a fɔ jamana in kɔnɔ a nafa tɛ foyi la i b'a biri i b'a nɔnɔ min i b'a feere i b'a wari i b'a di mɔgɔw ma fana i bɛ se k'a faga k'a sogo ɲimi fana. Jibril Ɲangadu fɛ baganw fari suguyaw ale bi fɛn caman fɔ a ye sini o la Jibril Ɲangadu ale ye bagan marala ye. Couleur b'a la kojugu couleur misi yɛrɛ bɛ nin couleur ye u bɛ nin sibɛn ye fula dɔw la u b'a dɔn dɔw tɛ foyi dɔn a la dɔw b'a dɔn fulakɛ dɔw bɛ yen u b'a dɔn kojugu. Bisigiliw ka ca bagan mara la i n'a fɔ an ka dongo don baaraw ni dɔw dalen bɛ bagan suguyaw ka ko la mɔgɔ caman bɛ yen olu tɛ ka da ninnu ko na ka kɛɲɛ ni diɲɛ yɛlɛmali kɛcogo ye. Mokhtar Bari VOA banbara tɔgɔ la ka bɔ Kasila. nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan VOA banbara ka laselikɛla Abidjan Tisha Kone bɛ kuma an ye gesedalaw ani faliw kan Côte d'Ivoire an k'a lamɛn. Waga nin ye ni dɔw fana di ko a ma wa ka cɛnɛ kɔrɔ le ye senufɔkan na jɔnni tɛ mɔgɔ ta ye o yɔrɔ la julaw ani senufow le bɛ sigi la waga nin ye ne ye korogo dugudenni le ye min tɔgɔ bɔla n'a y'a fani dɔnw ye o yɔrɔ la cɛw le bɛ fani dan o bɛ se ka fani janya 12 walima 20 bɛɛ lajɛlen dan ka sɔrɔ k'o tugu ɲɔgɔn na k'o kɛ faniw ye walima birifaniw Fofana Abdoulaye ye fani dana le ye wara nin ne. Baara commencement le ne voilà ni denmisɛn u b'a commencer ne kan k'a karan ni bɛ baara commencer i b'a commencer ne kan botini donc an bɛ nin de don fɛn na ka danni kɛ donc denmisɛn bɛɛ b'a commencer nin de kan donc n'a ka nin dɔn sisan a bɛ commencer ka kɛ danni kɛra a bɛ kɛ danni kɛra mais a tɛ motif kɛ voilà a bɛ kɛ danni kɛra tɛ simple
donc n'o banna sisan n'a nan'o lɔn o bɛ commencer sisan ka k'a karana sisan a bɛ kɛ motif kɛra dɔɔni. O yɔrɔ la cɛw dɔrɔn de bɛ fani dan facɛw le bɛ fani dan yira o denw na. village la an bɛɛ bɛ baara nin kɛ baara nin n'i wurura i bɛ i facɛ kɔrɔ i wurura ka i facɛ b'a kɛra e yɛrɛ wurura e yɛrɛ bɛ commencer i facɛ bɛ k'a yira dɔɔni e ma petini filɛ donc a b'a facɛ le kɔrɔ ten donc a facɛ b'a karana dɔɔni donc i bɛ wuri n'a ye ten san 7 comme ça a bɛ commencer ka nin kɛ donc an b'a fɔ ale ma ko bobine. Voilà, n'a bɛ bobine wuli k'a di a facɛ ma a bɛ k'a kɛra k'a di a facɛ ma. Fani minugu dana nin ye olu bɛ tala ka ko caman kɛ musow ya faniw sakiw kofaniw walima samaraw. Kulibali Abubakar bɛ o fɛnw le feere la. Lɔgɔ a suma dɔɔni wagati dɔw bɛ yen ni mɔgɔ ka kɛ nana kan n'i ka feere kɛ a bɛ ɲɔgɔn da mais n'a ka sumaya ɲa dɔ man a b'an sɛgɛ dɔɔni parce que ni ka min feere ni dɔwɛrɛ ma san ne k'o dom yan dɔwɛrɛ san a gbɛlɛn yan ni waa dɔ kɛ ɲɔgɔn kan ko dɔ réaliser fɛn dɔw kɛ a gbɛlɛn dɔɔni. Wahan ye ne tɔgɔ bɔni tɛ ni fani dan dɔnɔ ye sabula o ka ko kula daminɛ minnu ye ka sɛniw sumantiw ani o ɲɔgɔnnaw ladinɛ o b'o kɛ ni bɔgɔ le ye. O fɛnw bɛ ladinɛ cogoya min na Sanogo Sulemani b'o ɲɛfɔla an ɲɛna. An bɛ baara kɛ ni falabɔgɔ le ye donc falabɔgɔ nin n'an tagala bɔ fala kɔnɔ donc an bɛna bila teri la donc n'an ka bila teri la n'a jara nin wala an b'a di misiw ma o b'a susu donc ni misiw ka susu on b'a tɛndɛ ka bɛrɛkoro ninnu bɔ a la donc ni bɛrɛ ninnu bɔra la nin an bɛ ji k'a la ka mouiller donc i m'a ye a mouillera a kɛra pati ya wala n'an ka mouiller nin wala ni k'a fɔ i y'a mɔmɔ nin wala turubɛ wa i bɛ turubɛ de bila boro kɔnɔ wala ni ka turubɛ bila boro kɔnɔ ce n'est pas que a ye nɔrɔ ɲɔgɔn na wa i b'a kɛ bien rond wala i b'a nugu ka ɲa wala ni ka nugu an bɛ bɔ wala i ka bɔ ye wala ni ka bɔ ta ye ni an b'ale ta ka wo bɔ a la wala ni ka wo bɔ a la nin wala i b'a bila tere kɔrɔ i m'a ye n'a jara a bɛ gbɛ wala ni tere bɛ yen a bɛ ja tere kelen mais ni tere tɛ yen i n'a fɔ an bɛ samiya la a bɛ se ka tere 2 tere 3 kɛ yanni k'a tɔ ye ja bon ni tere k'a ja nin bon an bɛ taa malobu ɲini n'o ka malo susu machine na bun bɛ bɔ nin donc an bɛ malobu kɛ duguma ka bulu bila sanfɛ de malobu kɛ k'a datugu ka tasuma bila kan a sanfɛ donc a bɛ jɛni n'a jɛnna tere kelen nin o la a bɛ fin donc n'a finna donc a bɛ kɛ même n'a benna nin a ci man di mais n'a gbɛni tora tan n'a benna an tɛ se ka peinture la wala n'a benna a bɛ ci donc i b'a fin la a bɛ kɛ ni ka peinture la nin ne pas que n'a taga ben mɔgɔ dɔ bolo nin a ci man di donc o bɔni kɔ a la n'u ye peinture original le ye peinture bɛrɛbɛrɛ le n'u ye bon i ma nin yan n'an ka kɔlɔn sogun jaune min ye tan n'an ka kɔlɔn sogun bɔgɔ min bɛ bɔ kɔlɔn duguma nin voilà an b'ale le kɛ jaune ye bon wuleman filɛ nin ale ye tɛgɛ yiri ni tɛgɛ yurura a dara nɛrɛ wuleman an b'ale kɛ wuleman ye. Tisha Kone Korogo Côte d'Ivoire jamana kan VOA bɔnbaga tɔgɔ la.